hakilina ɲuman tabaga an bɛ dugawu kɛ ala ka a caya ala ka jidi ani ala ka yiriwa kɔrɔmɔrɔ waati sɛbɛkɔrɔ bolila kosɛbɛ an b'a lajɛbaw n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ a n'a kɔ kan minnu n'olu tɛ sɛgɛ u tɛ ɲinɛ u cɛsiriw kɛ walasa ka bɛn ni tuma in ye ni kun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnasiri minnu bɛ u la u se ka bɔ i k'a dɔn o kɔnɔ cogo min na ni ka yeelen i k'a dɔn k'o lasɔrɔ i k'a dɔn kunnafoni o sira kan baara in ye jakabaaraba ye wa baara in kuma ni sanga bɛɛ fara ɲɔgɔn kan baaraba don dɛnɛ ka taa bila fɔ juma na nin kɛnɛ in bɛ sigi a kun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni gafe minnu bɛ sɛbɛn i k'a dɔn nanzarakan na k'u lase bamanankan o la arabadenyaw fɛ ne ni e an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan o tɛ o ye tiɲɛ ye n'a y'a sɔrɔ i ma taa janjo la kɔni ni ma taa janjo la fiyewu an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan masaya ma da i la kan ma bɛ kɛ ko la masa ye ten Sanogo e bisimila adamani denmisɛnninw ani sigiɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fori baasi tɛ yen nɔ i dan ka se ba Sidibe marhaba aya ni dimisɔn ka kɛnɛ an sigi ɲɔgɔn don alhamdulillah baasi foyi tɛ yen an bɛɛ jabaru masa tanu k'a barikada tubarikala fila masa barikada kɛnɛ min ka rasulu bɛ wale ɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ma ala k'o jidenya kan an masaw bɛ fɔ k'u barikada anw tɛ se k'u sara nka an se ye dugawu ye ka ɲɛsin u ma hali bi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw ban ka jidi kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama de ye dantaw la ye anw b'u fɔ k'u barikada sanga ni waati u ka san mun bɛ kanuya la k'u ni ce u yɛrɛ ye ala kan'u nimisa bisimila dagalen don olu ye y'a fɔ cogo min na kunnafoni kɛnɛ don k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ an y'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la daba ni kalimu matarafabaw ye nɔbila mun kɛ an b'o ta k'o bamayɛlɛma ni ala ka jɛ ye a bɛ k'a dɔn ala k'o nɔgɔya an yɛrɛ k'a tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman o nɔgɔya kanuba jamakulu ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan diɲɛ sirige naani bɛɛ lajɛlen na fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati in na ala ka a faamuyali ko ɲuman nɔgɔyaw ye an ŋanaw bɛ dibi la suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw olu de b'a ma bɛn k'a cari aw k'a sɔrɔ aw sigiyɔrɔw la damu kɔnɔ wala ko nɔgɔyaw fana bɛɛ k'i bisimila ka ɲɛmaya so bɛɛ lajɛlen fo bakurunba fo bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'u bɛɛ ni ce o kumana Kefa Sangare ale de bɛ anw kɔlɔsi sécurité renforcée ngulongulonmugu ko ale n'o bɔra yen sa ka maaw bisimila ni k'an ka dogodogo ɲɛw a n'an ka suruku dingɛ ni ɲinɛwow bɛɛ yir'i la awa gafure k'a kayita Sidibe bisimila an ka a kɛra a kuru kan an b'a kɛra kuru la teliya la n'a sɔrɔ dakuruɲɛ kelen kɔni i k'a dɔn mon père da mɔsɔnna da gulo bara ni sigira wajibi ka tɔɔrɔ ma daɲɛ kelen pourquoi ne pas le dire anw n'ale famana an famana tiɲɛ yɛrɛ la an ni wamseru fana famana wamseru fana y'an bila wamseru y'an bila ɲɛnafin o ma Dado Kamara ale ko mun n'a t'i fɔ dakuruɲɛ kelen i k'a dɔn k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan na min bɛ tali kɛ TikTok ale don bɛ o kan k'an bɛ donni min na i ko bi kɔrɔmuru ko kuma ko min ye anw ka diɲɛnatigɛ bilama ye k'a kɛ bɛ o kumana maritala taama ye dɛ ko k'a sabu kɛ mun ye i k'a dɔn min n'o bɛ bɔlɔlɔkaw a baaraw kofɔ k'i b'a ye k'a fɔ kuma o kuma anw ka jamanadenw ani sifinnakaw n'an donna min na k'a fɔ man nɔgɔ kɔn da a kuma dɔ la a yɛrɛ fɔ man di a bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ damatɛmɛ de ye ko nin ko tɔw bɔtɔ o ye fɛn bɛɛ Dado ko nin fɛn nin wale min filɛ n'u k'a ma ko TikTok o k'a bɛ i k'a dɔn k'a fɔ réseaux sociaux olu de sanfɛ nin n'a kɛ o kumana kɛcogo yɛrɛ ye ani k'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ waati bɔ a bɛ taa ni ka segin ni ka o kɛ nka ko kɛcogo ye mun ye bi k'a bɛ se k'a fɔ ko Mali sifinnakaw k'an b'a kɛ kɛcogo min na Mali sifinnakaw o kumana k'u b'a matarafa cogo min na k'i b'a ye k'a fɔ ko kuma ko nin tɛ kanukoba ye k'a sabu kɛ mun ye kibaruya minnu ni k'a dɔn wale minnu bɛ kɛ a kan kumakan minnu ni k'a dɔn k'a fɔ min n'u bɛ tali kɛ danbe tiɲɛ wale minnu n'olu bɛ fɔ a kan k'i b'a ye k'olu de barika ka bon kosɛbɛ ko k'a sabu kɛ mun ye o kumana ko ja minnu n'olu bɛ bila a la k'a dɔw ye k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn neni ko ja kunkuruninw olu bɛ bila a la o fɔcogo wɛrɛ la nin TikTok ko in ka a min yɛrɛ filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ ko minnu n'o yɛrɛ ko bɛ san sɔrɔ a la kosɛbɛ u ye cɛ ni musoya yɛrɛ hali gundo minnu bɛ a la k'olu bɛɛ lajɛlen de bi pirinbakobaki nin yɔrɔ in na ka nin wale minnu n'olu filɛ fɔcogo wɛrɛ la hali a b'i k'a dɔn
ningura fiyɛ cɛ ni musoya yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ minnu n'o bi tali kɛ makama minnu bɛ a la minnu bɛ yen n'olu man kan ka kɛ sababu ye ni k'olu da bɛɛ da kan k'anw ka sifinnakaw kɛn bɛ ni ka tiktok ye ko k'a wale ni k'a ta k'a kɛ u ye bi o kumana ko an bɛ donni minɛ ko bi ko jago min don ko kuma k'a kɛcogo man ɲi dɛ o kuma ko nka ko anw ka i k'a dɔn k'a fɔ jamana ko tiɲɛ don anw ye i k'a dɔn danbe jamana ye anw ye i k'a dɔn k'a fɔ kodɔn jamana ye ko caman tun bɛ yen ko anw ka jamanaden tun b'i yɛrɛ fisaya o ma wa caman tun b'i yɛrɛ maloya i k'a dɔn k'i yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ k'a bɛ ɲininkali min kɛ yala wajibi don wa anw ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ i n'a fɔ tubabu walima i n'a fɔ larabu olu bɛ wale minnu kɛ ko ka anw danbew to yen ni k'an sinsin i k'a dɔn k'a fɔ wale danbew kan olu tɛ maloya ni minnu ye walima olu yɛrɛ bɛ maloya ni minnu ye anw bila maa bɛ ɲini ka kɛ ko an tɛ maloya ni u ye o kuma ko ni réseau min filɛ k'a b'i ye k'a fɔ ko kuma k'a bɛ ɲini ka danbew ni hɔrɔnya ni maaya yɛrɛ ne k'a bɛɛ lajɛlen buruja k'a sababu kɛ mun ye ko minnu n'olu bɛ bila a la video kunkurunnu ko kumakan dɔw bɛ sɔrɔ a la wale dɔw bɛ k'a kɛcogow la i k'a dɔn k'olu ko ye ko minnu na a bɛ maa gan i kamana na kosɛbɛ k'a dɔn ko ale bɛ wele min kɛ o de ye k'a fɔ maa minnu n'olu ka baara bɛnnen don sariya o kuma na o lakilennu ma ani k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ sariya olu labaaraliw ma ko kuma don bi olu bɛ kulolasɔmi de kɛ u ka se ka nin waleya in ani k'a dɔn jateminɛ kɛ nin tiktok ko in kan yanni a ka taa ka dan kɛ k'a sababu kɛ mun ye ko wale dɔw b'a la bi ko tiɲɛ ni ala ka kan ma a bɛ se k'a fɔ danbe tiɲɛ walew olu barika de ka bon ko k'a sɔrɔ tiktok ninnu ani k'a dɔn réseaux sociaux k'a laɲini kunba tɛ o ye nafa wɛrɛw bɛ a la nka aw bɛ taama ni min ye bi k'a bɛ ka kɛ walew la wale minnu ni a bɛ na ni i k'a dɔn tiɲɛni ani danbe tiɲɛ ye Dado Camara pourquoi ne pas le dire a bɛ fɔ dɛ Ladados a da sera yiri de ma bi yɔrɔ Dado i da sera yiri de ma an kɔni dan y'o de koyi ni don kɛra min na e filɛ babu min na n'a y'u diya u b'i tiktok ye sisan kana nin fɔ a caman ba de bɛ Google de fɛ ayi sabali sa i ka kan tiktok ye kana da o la kana siga o la fiye kana siga o la o ma a ye sabali a kana ne tiktok ye hali i ye nin min fɔ i tiktokera ka ban awɔ aw man tora la tiktok ka teli koyi u kɛn bɛ ka ne ka mais awa Tafili Touré trouve les moyens que je ne sois pas tiktoké à mon insu à mon désaccord o dalu t'a bolo e m'a fɛ in tɔgɔ mɛn ko réseaux sociaux kuti n ko bɛɛ jɛ don n bɛɛ da tɛ wa nka nanzara bɛ ka baara k'a la n'a ka nanzaraya danbe n'a wale larabu bɛ ka baara k'a la n'a ka larabuya danbe n'a waleyɛlu ye nka anw bɛ ka olu ta k'an ka baara k'a la anw y'an ta bila kɔfɛ anw tɛ k'an ta baara k'a o dawula jira diɲɛ na n'o tɛ farafinya danbe bɛ se ka jira diɲɛ na tiktok kɔnɔ kojugu wa n'u min tiktok bɛ whatsapp walima u bɛ instagram n b'o kɔni f'i ɲɛna bi walima k'u facebook a bolofara ka ca i tɛ se aw tɛ se a dɔnko ka bon dɛ nka nin kelen a tɛ se awɔ a ka nin to yen a ka n'i di da de ka fiyewu kana den ka baara caya Dado ko k'an ka fɛɛrɛ ɲini nin ko la Kɔnte k'a laban a bɛ gɛlɛya dɛ video minnu bɛ bila a la ayiwa k'a ti video kun fɔ minnu bɛ kalan ni k'a dɔn kodɔn k'o yiriwa nka bi taa maaya yɛrɛ minɛ min kɔnɔ ayiwa dɛ k'olu dɔw man kan ka bila n bɛɛ da kan dɛ o de la n'an ko daɲɛ kelen jɔra wamisɛnninw famana kumakun yɛrɛ da walonna pewu kumakun kɔnɔ n da sera nin jiri in ma siga t'a la n ko magoɲa sosiyo magosa sosiyo dɔw y'a kɛ yɛlɛ ko ye walahi ka sɔrɔ ka a baara kɛbaw k'u mada k'u ka taabolow fana fɔ nin bɛɛ fɔra kumakun u bɛ balo cogo min na ayiwa baasi tɛ kumakun fana tiɲɛna o fana da wala a jɔra dɛ kumakun da wala n'an ma ninkura fiyɛ kumakun na ayiwa a bɛ bɛn ko b'a kuma fɛ o ko bɛɛ b'a kuma fɛ ko bɛɛ de b'a kuma fɛ bisimila saha n bɛ le national ta o ko di nin ye le national ta i b'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn Amadu Fa Jalo ye a bɛɛ ka i k'a dɔn fasoden ɲumanw ka barika da u ye ko Ala ka barika don fasoden ɲuman ni yɛrɛwolow la amina nin ye nin ka duwawu ye Ala k'a minɛ fasoden ɲuman ni yɛrɛwolo bɛɛ lajɛlen ma Amadu Fa Jalo Ala ka duwawu minɛ a ko min ye i k'a dɔn faso a lakanani faso lafasali ani faso kanuni k'o ye ko min n'o ye bɛɛ lajɛlen ta ye yɛrɛwolo ani jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen ta ye o ye o kumana ko maa ti i faso jira ni numankuru ye a dɔ la ko malidenw ko a fanba k'u ye o jira an na koyi ko malidenw ka tanu ko malidenw ye maa ye ko maa kan ka minnu kanu don
Amadou Fa Diallo ko ako malidenw ye maaye kanga tanu wa makanga munun kanundo ka sabu ke fe miye ko kuma ko malide bela jele jera ka wuli ko cekelew na yi bo dowla ko kuma ka ke kelenye ku ka jamana kuma bo barake ka do yere wulu ya ko bla fe bela jele nye jamana dambe ko yo jira jien mala adola ko miye ka do ka fo ma dowbe no lu ye ka do ka fo fere tonti la mawiye u dabolo done do na do ta tinyi ga ke ka do dine tonye na do tinyi ga ke bolison tonye ikado ka fo ko secte politique o secte politique munu vleni o kuma na ibaye ka fo ko ulu ko ni jamana bla fo boro jula akunti boro soro wa be nakasa la tabulo te jamana la arkal ka jamana ke ikado ka fo dugu masara che baye ka ansi sabara konna la o kuma na ko fe mi ikado ko isa a ko ni je demne ke ko nunu ye doke ko wa jamana yere mena o la no la ko sebe o kuma na fe mi ikado ma do ye ulu ye family ke jamana de nyumo ye je demne o ke ka jira ka fo ko nunu munu vle ni ikado ka fo ulu ko ni sigimba annika adola ka sabu ki wira kungele ka here nu ka soro tabulu ye adola ko minye o ko nunu nye ku ye jamana joli kene suru ka ba do ya susu ka banta ifana odola Amadou Fa Diallo ka fola akoko minye ka do ko bela jile ambo farati no gwele ya kono jamana be ka do te tieni restraka ko jamana ere ko ato bere kunte blen ko ko do kumida ko nama farati ka antu meta mali togo nyini ika do ka fo fenkoro marayoro la no e musée ko do de kundale ndo anga ko tariku fenkoro marayoro ko mali togo kumita nyini ko nga ko mali no manga o de ya to mali maketi Amadou Fa Diallo ko mali e jamana baye masa jamana koroudu no ye empire wi ibaye ka fo ko obole ko mali bora o masa jamana mununa o re doron kama akanga ala tanuka barkada ko Dieu merci minya malide kaka jamana kanu ba dusukuna wako de sarane no ambe dusukuna fo itise ko woro ka bola o de tarale bola fo itise ko woro o ko mawdo ya nyini ko bo woro ka dese o kuma na ko utugalo kletani sheki ko yo ko jalatige utugalo kletani sheki ba fulani mugansa ka kera sababu ye ibai ka fo ma do ye jate ye ka fo ko jamana ko bando e ni ulu uli ka joke uga uli ka jo o keni biche ko sanfla bonyongo o sanfla bonyongo kono ibaye ka foko sandancha mantemena femi masega ko kono ko de kera sanfla ngono o ya wajibiya uire kan ka foko jamana ka yire ma horonya ani jamana siliki nani beka kana bla ko beka uluka bara e ubo wajibiya uire ka o kuma ko matise ko balisabu ko o ko israta kaba o besira janta mamina kwalna ya soro balani frike o beka do on sena de ko tika on balanga sirata malilla Amadou Fa Diallo ka fola ko ulo masiri tabaw ka yele ni sana yele ko dogole no jona kulu yu kungorota sagui kulu de kun sulule do jugu basaki jamana kono iba fo ku te jamana de doye wala mai ba fu tu ka jamana kono konga ku ka kunzulu mi vle e ku kungorota sakui ulu kungorota ku be ka flali ke fo fana fe ku ka yoro jam vle o ka bara mi no e jamana lakana ni ani jamana de no bulla hera lakana ni ku bo bara de la ka nyeshi ka do juguma ani hakilina jugu tigila ma munu be ni katigele ya bara ni ka do dandeme wala launga jamana kono iba ka fo ko mi mu vle ni ko aka do ka nga wulo masiri tabaw ku be ka fasa bawo ma masina nyela bi ka soro don temena ulu de tumita anga wulo masiri tabaw dawalo o tumana bisa kibaye ka fo ko mali amma nyema munu be sanfla dorongono na ku ye ikado jamana u ye fedo dama no ye ikado kalanzo baye kele kalanzo ko école de guerre ko o bolodale do anga jamana kono mi nye wulo masiri tabaw to la labtani so baye antu yeni hamiya ka kule bo ko fana bara udamne na ukuna ko joli bisina o ye anyere halala ye o ko mi nye sanduru ikado on natawi ko fe mi ikado ka fo complexe numérique ko mali bo sige ayre to la jela korobu tubarikala nge ala sonama o kuma na Amadou Fa Diallo ka fola akoko ni bete meneko ko ni eja temne ke kibai ka fo ko mali ko abina mi sigi ka nywana mancha ka ni mi bidanyoma de o de ikado ko Silicon Valley ka no de bidanyoma alna matemola saka songo bonyongo bode o kuma na ko mi nye o foloi anga jamana kono yanno aka sigi fana ka jakeda sigi mi na anga dugu jukoro na folo ko nyenyine anyere ka aboka kansa go e maka doro metala wa antim putro monyondi mashima ko folo fana e ninye o kabuluda
Mali kono yan ko nin be fe onye ko ma se ga tare fo mina Amadou Fa Diallo ka fola a ko krengene la ko jamana yere ko ni yata ka laje ko akumanye soro alibi koy o kuma ko gele ya do kun kiyera Allah o ute kalo e fo me kalo ta anikele ba fulani mugani kele sa ko ministre usira ka ika do siga kuma minge ko dikta na wolo ika do ni dugu jugoro na folo konya ulu nyenyin na Mali kono ninga chageda sigi senga o kuma ko minye Mali ka be ke sababu ye ambe ika do anjere tasa ka sa anjere koro ambe miliyar badde mununto o kataka bo amulo kono no beteme an nu grefe ko an no foroza o miliyar badde na ka anjere taye matna se ko o fana ika do o bo anda yala ko ni yedde fu ni baccalauréat fana taka laje ko nyinan sang e kimeli ka ni kimeli chama make kelede ka laben chuo ko ya jira ka fo ko ja furudite ika do ka fo fenye minti se ka bali ko ja abiye abse ka bali o ko tamasiye fana jira la na nyinan kala ingono ka kera sababu ye anga kala kalanzo tume tabulu koro mina ko abinyini ko sirata ananga kalando tume kala fa mu chugo mu yini ko sirata o ko ni bete menengo ko ni ko keta kacha ka bete ka fo o minye ikado jamana yere ka kileya anaka tabulu wi ko okoni ko ikado ko dang munyini ga karola kasabu ke munye ku ye jagu ya fedo pembe aunga ko ambargo ikado amasunu ya jamana unan siginyo bade jamana dama de farala nyonga ko ambargo ta ko pembe aunku o minye ikado ka fo faraje jamana ani jie tomba bela jile fana ku kokoroma do okula kasoro ka ku ba on ninda dingeni dala o kuma ikado janyo maza ko wati ko Mali donde ya jira o wati ka fo kanye chedere wallahi kwanye yire mire ni sen yire lani ka do galabuti ya minjira ko de ya jira jemala ka fo ko ako Mali de ni ba ka yire mahoro yaka abaka kana bulaka o kuma ko minye ka do kunungo ikoro fo ko ni ikado kunungo temena ni jigitige mbanga ko mabse ga fo ko jigi banye ko jigi sinin kire menane ninye anga ta maka segere o kuma ko ni en beta ka laje ko jamana de nyuma ni yire wulo kulu de farala marabauka ka je kani ka do balan nu ni gele ya bela jile kunata ko minye ka do ka fo aunga gouvernement min bebi ko olu be ngania ni dine min bolula ko gouvernement munun temena ka do fora min ko no ere dawolo na ko dafri o kuma ko olu ko ni tuti miri ni na ka tabulo teniye wa olu ere ko dine ni ngania nyuma ere kuntula ka nyeshi jamana ma fasili ke ba ka fodo ko gouvernement inconscient ne ka kuma to ya ko kini rêve pas de ça de l'état o yoro ne ka kuma to ire o tuma ko gouverner ko c'est prévoir ni ko be marake ibe nyebla fana ke wo nyebla ko fana be ikado fedo de kofo ya sa ikado ka ke wale nyuma ko fana ke ka mbora gele ya chamana ko nga gele ya nunu ko amina do fo ko ma do be ko luka tanumbi no ye alfuseni sanu ye ko sanu ko ministry of economy ni finance ka be wati jamo ko makile mani mina bela jilefa ko doni mimba la banki ya barala ka yo ke ka Mali kuma bo ko sanction ba de betara an gama akunda boraka an jira jiena ko ya soro sanu somina sanction na tola ka taranga kasabi beche gabo bese ya wala abana sanu somina ka te laba ambargo ka tara kasabi be somen salo gabo bese ya wala o kuma ko de ya tusa juin ngalo kleta iba ka fo minye ka do jemunga mimbe ndo afu mako malikura tasira o jemunga ko nala shogel ko kala mai ga doktoro alaga ka do farga fiye boga jiri ga lafiya ale ya jira ka foko ni ministry ka ba tanun kene ga ya bi ka do an ga jamana sancha matanja matemena ko ni nyana ministry kana mi mbe ni barake ka nyesha afaso na ga jamana mawakla ka banfula fulado ka sa banfula fula be doni koro tubarikala finance ani ka do economy o ko alfusen tanu ka ba atanu na okene ka o kuma kwa klara ka munge ko Mali juru min tumba na ngango saranga juru mantigu yi ko ambargo wuli doro klebina nduru aya besara bela dili sanu barka Allah bwake ja o kuma ko mi aflu sanuye ba abero mi bi kalle ni anga belebele jamanja kado jamanja yanga ni sarafo ekoi Abdoulaye Job kani sarafo ko be kado ka fo kene do kan bi o fana Mali kuna wolo kene do ye mu ale banga jamana ni jamana wore kunya nyina bo ministry do o kuma ko ni bajira ka fo ko Mali e wuli ka Job ba minge ka wuli ka Job wolo la tarela alna ya soro bese yawo ni umwa ulu tunyu nyin lese awngama ku bo ko awna ko akera
bɔnɛ y'u bolo sabu o y'a sɔrɔ anw ye i k'a dɔn ɲɛbila baaraw kɛ ka ban ko marali ye ɲɛbila de ye o ma fɔ wa ko minisiri dɔ fana ka tanu ka fara o kan colonel Sadio Kamara ani k'a dɔn Lamini Seydou Tarawele général Daoud ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'a tɛ ban dɛ ko da sera ninnu dɔrɔn de tɔgɔ ma k'u n'u ɲɔgɔnna caman ani fasoden ɲuman gansan civil gansanw ani anw jamanaden tɔw minnu ye yɛrɛ wolo ni fasoden ɲuman ye ko foli ka kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko Mali bi se sɔrɔ Mali bi se sɔrɔ k'o bɔra ɲɛnatigɛ ni i k'a dɔn kodɔnna dɔ de fana da olu ka jɛmunkan in kɔnɔ n'o ye Ousmane Bakari Jara ye ale ye i k'a dɔn k'a fɔ colonel a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi wa ko fasoden ɲumanya saranen bɛ nin cɛ la a b'a kolo ni bu ni sɛmɛ de la cɛkɔrɔba ye ko ɲɛnatigɛ o min fɔ k'an ka an bolo ta o kisɛ kan ko Mali bi se sɔrɔ ko nin ye i k'a dɔn Jarakɛ ka kuma ye wa k'o de fana ye tiɲɛ ye jamanadenw k'an ye misali min yira diɲɛmaa la a mana gɛlɛya cogo cogo anw bɛ jɛ k'a disi da la ni k'a kunna ta k'o de bɛna an ka sebaaya yɛrɛ d'a ma ko nka a bɛ fɛn dɔ fɔ an ye ko ni Mali bɛ ka surunya ka sebaaya sɔrɔli la tuma o tuma ko baara tɔ bɛ gɛlɛya ka taa fɛ nka o t'a bali Mali k'a ka se sɔrɔ Amadu Fa Jalo ka nɔbila ye nin an y'a bɔ national kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ an bɛ le national fo hakili la i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ tɛ tila fɛn ye wa bɛɛ lajɛlen fana b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ bɛ se ka kɛ nin seere ye minnu fɔra nin ye bɛɛ bɛ se ka kɛ nin seere ye bawo a ma kɛ maa si kɔ fo ni faden ko a ɲɛ t'a la dɛ i k'a dɔn min ye le national ne y'a bila ne bɛ n bolo mɔɔnɔ bɔ le républicain olu kuma bɛ u k'a dɔn k'a fɔ ka taa ni o sira kelen i y'a fɔ cogo min na minisiri min ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛw cɛ kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma n'a bɛ Abdoulaye Diop kofɔ ko sigi dɔ senfɛ nin y'a ta ko sabanan ye sigi min n'u k'a ma ko groupe de suivi et de soutien à la transition n'o ye kuluw ka fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ ani ka laban ka dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka an ka jamana furancɛ fanga ni ka o sɛgɛrɛ i k'a dɔn ko nin sigi in senfɛ minisiri Abdoulaye Diop i k'a dɔn k'a min munumunu kɔ da la dɛ a y'i tilen ni ka tubabukan jɛlen i k'a dɔn min bɛ se ka faamu bɛɛ fɛ k'o dɔn i k'a dɔn o bɔ a da ko il est important de comprendre que le nouveau Mali n'acceptera qu'on puisse nous imposer des agendas. Jamais. Hein? Et puis en français facile. En français facile. En français facile. A ti bɛn Mali kura k'a fɔ ko dɔ de b'i sigi jamana kulu hakilinatigi walima minnu b'u yɛrɛ kɛ kodɔnbaw ye k'olu de bɛ diyagoya i k'a dɔn k'a fɔ ŋaniya ta k'a sigi Mali kunna ko Mali kura ti jɛ ni u ye o de banna kɔrɔmɔrɔ k'o de bannen ye ko a y'o fɔ k'u jɛya lomekaw olu fɛ yen ani bi jɛ ni ti jɛ n'o ye Salamu Fatiha kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye Agibo Sogodogo ye républicain kɔnɔ a ko min ye Togo i k'a dɔn o faaba ye n'a bɛ lome kofɔ ka bɛn tarata ma septembre kalo tile 6 san 2022 sigi min ni i k'a dɔn a kɛra nin y'a ta ko sabanan ye n y'a f'i ye groupe de suivi et de soutien à la transition n'o ye jɛkulu ye minnu fara an bɛ ɲɔgɔn kan ni ka i k'a dɔn jateminɛ ani dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka an ka furancɛ fanga ni ka i k'a dɔn a laɲini ko nin sigi ma ɲɛmaaya tun bɛ Togo minisiri min ni o bɛ u ni jamana wɛrɛw cɛ kibaruyaw ɲɛnabɔ ni o ye i k'a dɔn professeur Robert Dussa ye o tun k'a fɔ Dusse ye ale min tun bɛ ka Togo yɛrɛ i k'a dɔn o jamana ɲɛma ni ka o nɔrɔ bila n'o ye Fori Ɲasinbe ye i b'a ye kanto k'a fɔ sigi in senfɛ kɔrɔfɔ a dira ministre Abdoulaye Diop ma Mali ministre min ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kibaruyaw olu ɲɛnabɔli ma ale fana min tun ye taamakɛlaw ka ɲɛminɛbere i k'a dɔn o tigilamaa ye lomekaw fɛ yen o kuma k'a y'i sinsin k'a fɔ ko kuma ko sigiyɔrɔma 3 n'o ye principe clé o sababu ɲango ko anw ka jamana ka souveraineté n'o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya o dɔnni ani o dilan batoli k'o ye anw ka i k'a dɔn k'a fɔ taabolo fɔlɔ ye filanan ye mun ye kɔrɔmɔrɔ ko min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka ni dungɔ k'a fɔ ko anw bɛ an dɛmɛbaw an ni maa minnu bɛna an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tuma ko maa t'o ɲini ka di an ma tuguni an ni maa de bɛ jɛ ni ka hakili falen kɛ n'an b'an yɛrɛ ye i k'a dɔn o yiriwa minɛ kɔnɔ ko o ti diyagoya Mali ka tuguni ko sabanan ye mun ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ partenaire minnu bɛ yen n'olu ka kan ka se ka na an ka jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko olu de bɛ na n'u hakilina ye k'u wajibiya Mali kan kɔrɔmɔrɔ ko kuma k'anw ka jamana ka anw bɛ i k'a dɔn minɛ min kɔnɔ bi o de ye k'a fɔ hakilina kura minɛ ye n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ na seko b'i la dɔnko b'i la nka malidenw ka sɔrɔ ye mun ye k'i b'o de bɔ k'o yira k'o jɛya an ka bonya ye jumɛn ye o de bɛ to a kɔnɔ an ka yɛrɛmahɔrɔnya i sɔnna a ma o de bɛ yira i la
kono ko ayi sinzi nin ko inga ko wani ngara nyenya wani ngara ikado ka fo nyema nyina bekera shiriye ministre Abdoulaye Diop ikado ka mi munu ko dafe na fu nya fi chomina ministre mi nyashine do anga jamana ni jamana woro cheki bara nyana bolima ina fo ire ka fo cheja twaja ka yi kanto nin keneka ka ira ka fo ko kuma wale munu vle nye krengera ni na nin bekera mo nyina ma munu no olu ye kulu munu no olu ye chide blakata sabu kuma kunvolo ko dira Union Africaine na ale ka chide ma CEDEAO ka chide ministre ka chide o kuma na utemene ko boy Robert Dusey kale mi ministre mi nyesine togoni jamana wala cheki bara nyana bolima ale ye ni sonja ni ka ikado okta ni kan ni kene mo kabla jile masagara ni aye madalu ke o kuma na mi ye ikado ko koni adira atigima Abdoulaye Diop ko aye krofo ni ko ta kaira ka fo onga jamana bi danga mina bi nya fiye mi ye dugujuro nafulo ikado nafulo abibo chugo wal majje kulunje nyawo je nyambina onga jamana kono ka bela jile bi keni malidew ani malidew nga hakilna de ye ko alebe minvo o ka jeya o ka prepare la tige nogo ka bo ula ko akana ke mashi kono kibi ka do ka fo malido ka teme malidew nga ayi tisega ka fe ka teme unga wakati ke akana ke mashi kono kibi sega ke malife ko ka teme malidew nga wakati kana ke mashi fana kono ko gelea mimbi mali kono ko kuma na ko au bese ka fura ke ka teme malidew nga o kuma ko bi abi damne mana deuna hera de bi nyini wa jamana deunga ka da ka fo kungilina ko de bi nyini ka don ko Abdoulaye Diop ka yo krofo ni ko lajeya aya ira ka fo ko mi talike fura munu bi soro abi soro jamana deunde wa ka do fere munu bi tige abi tige ni jamana deunde jamana deunga yeta munye ko jamana ikado ka fo abi ta sirawo nyuma nge ka bitani jamana deun hakilnai ko kan vanye ko na muna mva de bi nyini ko de bi nyini ka don na itinga ka boy ko ka kana kibina no ko bana ko bana piu ko ayi ikado ka fo ni krofo nunjeya ni ka bele dileta ikado ka fo shiriya yi akoko lube danga mina bi olu te ikado ka fo danga ngele na de mali kan kele do ka dayele nye ma be ina fo soro bi soro chugumina ikado jenyonya ko ka fo ko nye jamana gwe anti jamana gwe wambi wele bla bema nga ko fe fembina bebi na ni jamana donga hakila ani ikado ka fo bulodi nyambulu di wako ka minjeya ka fo ko mu no bi talike anga jamana abila mana ka fo ko mi no bi talike dekun mana soro ko dekun ko ka sabu ke munye ka bi propager o kuma na farafina klibi yamba bela ko mali je ikado jamana ye min joro ka bun kosobe farafina ikado ka fo o kuma na aklibi yamba ko ga ko joda babbe ana ko wa ko fembe ni bi sigi ka fo ko dekun ye mali soro ki sigi ki bolo da seka ki sigi ka don ka fo ko dekun kele ko bi soro de o kuma na ko mi talike Afrique de l'Ouest o kuma na ko mi no bi talike hero herebe mali fana soro ko mali bi se ka dabali ni fere fana betge wala sa o ka walangata ka do farafina klibi fanfan jamana to ulula ka do Abdoulaye Diop ka ko fere minga tigebi dabali minga tigebi o de ka fo minjeledo anga ikado ka fo fere munu nolu dabali munu nolu tigeledo atigeledo ni jamana de nga hakilna wa ni jamana de nga kundilena ko bara bi keni o de ye minye franje fangai ka sinzin kunti dore abisinzi minga jamana de nga hakilna mana don yiriwa kumune ikado ka fo hamibe ula bara bi keni uye na kisigi ka ikado ka fo edebi jamana ko nyedo walma ikado jamana worowula walma jekulu worowula ka fo kabina na ka hakilna na ko jaaku ye ko ke jamana na ikado ka fo koromdo ko nogale ni ye ministre Robert Dusey ale minye togo fana ikado o ministre ye min tume ka fornya simbe ko kumana ko norobla kale ya ka wasaira ni ko ina je ka saboke munye ako korofo jele na tinye yele ko flite umade o kumana kambe doni ne ko bi ko fere bi se ka tige wala sa mali franje fanga bi se ka ladde me tugumina ku bu yere ye o mine kono wa ubu juwuli ka joke o mine ikado o baraka se ka yirwa tugumina odriba agibo sugudugu ale ka faranyo kai ni anya bo le républicain ali kono agibo kashibian amba fo ka républicain ma bela jele fo abe agi jigendo agela Isaac Sogodogo antwa wele ngo kashibian kono ni kana nga yaro ministre chairman tume ikasa kase ministre Alfoussine Sanu nunu mbe kumana Ismaël Wage o kumana anjigi bala ka fo la nyini munu mbe ka ke akaka nga kella jili jelo yede cheya kuma mancha wachiya kuma mancha abana Abdoulaye ay min fo cheya kuma do siga tala de sogele min fo Nations Unies tribune na kaba do fo bi
jin ka da sana kan yan do avion sabe ko faransi ya umbla ka anto panina mais on kama makara on fana na anchunte jali majide awo kabo fana tiye kuma macha yanga amangudu e jela mini an gata sugulo na la soda manga biso antara jwala kana awo dandigeli chamandi sugu jamba tama ami jwa jelo belade nefu aji buraga nga kuma sementi akote de ko chexe yate kuma mu dakala teo ngana unne ngun sabale do te ne kunde de to ka jele nyuma mamene labla ni clara mobe munye dron aka discours be tugudi abana mais sisan nengun ple tesa discours kuma jande ayi nengun te ka urle ka buy nouve datere ka buy nouve on dit son tugudi chexe yate kuma mu yo chexe yate kuma mu dakala lati oteo anga ko kate mali trove ga be jiri kudu yo o kele ni tede no te nega magi min ne mo cristali yoro ami nega magi amu aywa studio modele min ya o medaya nori abana les amis de bade mindia oye étoile nori abana minye sinagu ya tonne oye min nema ça c'est micro en or abana voilà neta jite jiri kuduye jiri kuruta amu befo ne ala gaje na la sona alhaji sori kemeso konna sori kemeso amafo ka kra kle chama ida amesi koni amafo anyo so batakila odo ase 2000 kono so ron si aga fana bi na dogonu beledili ka laje promo okuma antara andana bismillah même bisimila ni indicateur de renouveau ni nyem bisimila la re e ka do andilla kani wele ke ya jabara be sena foroba so munu no olu wenderela foroba so munu ngera mbeda e ku ke ikado ka fo yere sa ko ke aiwa ko minu nyasa munu nya soro chuko chejugula ani munu mba fe ko bina sa Cour suprême ye kangarda be ngoni dabali bana ka Cour suprême rek ka bataki boka kangarda aya koloshi de so daduma munum veto to flama na forwaso do de o mana abora mimna abenga na munadi ayo basite ni yasa asa mimbolo kunganga nyangi misoro sababu soro de ni mijanye ku hakilito amadu tumani tureka soko ingwana ndaro nadira soma uma na soro amaduma ukasege uma utadedo uhalaladu bashite amadu kaso minena yande Allahu akbar bismillah ante sengo fol na la sona eni katire nuwo ikado ka foko mi kangari dara Cour suprême fe akaja minye ikado seru jaray ali fasiri bi ako communiquer obora ka bi procureur général près de la Cour suprême no ya amadu timbo Mamadou Timbo ale wele da ko mamunu mbe ni forobaso ngana munebu bulo wala mo ya sasa jugula ko jele unte ani munu mefe kasa olu fe aywa ko nomina bina damine de wa nomina mi bisena abe talike yurugu keleli noble deka aywa Seru jarako akoko fe mi mbe fo ni ngola sa ibai ka fo ko mamunu mbe ko communique ya yira ka fo ko munu mbe na ya soro forobaso be ubulo asoro jogo chemai aiwa ko nomina okulu bi sena wa mauma fana be no obina oso nunu sa o mama sina ofe an nomina kile abe buli e fana ka haka ja ko so nunu mbe sugula bi koi wa songo da bati be jodo yere nyini ferete wa o kuma janyo masa ko jamana tola so do jamana halala do jamana de uluka foroba fe undo ko minye ka do ni ngoi aiwa ko mini ikado ulube ka fere ka bubulo ujigiya de baka ka fo kuluna ikado afere ka bubulo kungo ka bu dala au bina fere mami ma o be kungo sigi ede dala de procureur général kuna fori boka bininga la selu ke no e communiquer aya jira ka fo ko beki farati so dadu ma munu be ka fere ni wati na ni foroba sodo no ngana munedo wala ma soro chuko nyumana akaja ko ni mauma girina sanika yani ikado ikana folo do Allah akonye nyine ka shidon folo ikana grinti ko sabu ni yasa adola nomina minga ga ikado angana munke ba soro ko nomina kile bitaka ifana segere ko sabu ki tugu ko kasa note ko kangarda la bela jilenye o ko ambe fe mi fo communiquer aya jira chukuni ka fo ko minye ikado afere bawo asambawo ko minye ikado ka fo ubebe nyangili kile inde doni soro akaja ko munu mbe ka ikado aso fere ni wati na kwa cha mambe ku sembe ikado jamana yurugu ni so forobaso ngana muniko la o kado mvora ko nomina damne na wati mina adola ku ye ikado koroto ni beleke laje yasa ukakishi ikado minani ani ikado dafere melima de ku cha mambe ka fere ni bwe ani ikado awendreli de bolo ni wati na o ko de misalu ye beki jantu yire la ki ikado ikako tabulo koloshi soko mana jai ni chugo yani ki ka ko
ka ka nyini ka shido o Cour suprême ko fɛn min ye ka dɔ maa minnu be ni ka dɔ so ngana mun ne b'olu bolo ko bulikɛn b'u nɔfɛ ko wa k'u tɛ mago to cogo si la fa caman ye ka dɔ mara tɛmɛnen maaw ye o mara tɛmɛnen maaw olu de foroba so ninnu tila bɛɛ lajɛlen buruja k'a bɛɛ lajɛlen dun sago la ayiwa ko balaw min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ yurugu ani i k'a dɔn jamana nafolo a koma yɛlɛma nɔfɛ ko balaw ni ko foroba nafolo cɛ o cɛ y'a dun ni bamaɲinguru k'a bɛ kari ko misali minisiri kɔrɔ caman bɛ yen olu kɔni bɛ bolola bi wa k'a dɔn wajibiyara ka wari sara jamana ye yaasa u ka kanabila sɔrɔ u ka dɔn fiɲɛbɔ daga k'u ye miliyɔn 30 ani titiri foncier o dugukolo 7 k'a dɔw y'o de di yaasa u ka kisi ko dɔw dɛ k'a dɔw wajibira ko de sara dɛ o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn k'a fɔ u y'a sɔrɔ cogo min na ko i k'a dɔn k'u y'a feere o cogo fana na ka sɔrɔ ka kanabila k'o fana sɔrɔ titiri foncier 7 ni miliyɔn 30 ko o tigi kɔni ka fiɲɛbɔ da kɛn bɛ o ye fɔlɔ awɔ ko min ye so ninnu ye k'i b'a ye ko min ye mara kɛbaa kɔrɔ caman k'u tɔgɔ bɛ nin ko ninnu na walama u sen bɛ nin ko ninnu na o kumana ko so ninnu ko a dɔw yɛrɛ y'a mara u yɛrɛ ye nka dɔw fana y'a k'a feere k'a kɛ i k'a dɔn ɲinsɔn ni jugusɔn ye ko nin bɛɛ bɛ don yurugu de kɔnɔna la sigadun kɛlen don maa o maa la k'e sen bɛ yurugu la ko nɔminɛ minnu wulilen don k'a tɛ maa mago to wa a tɛ tɛmɛ maa la dɛ ko kiri i b'a dɔn a bɛ boli bɛɛ lajɛlen kan ko kiri bɛ k'a dɔw ka hɛrɛw minɛ ka ban sabu u tɛna se ka juru sara u bolola hɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ daraki ka bɔ u bolo ko sabu sariya kura yɛrɛ taara ni k'a sigi sen kan conseil national de transition maaw fɛ n'o ye CNT k'a jira k'a fɔ ko cɛ o cɛ ye foroba nafolo dun cɛ o cɛ ye foroba fɛn ŋanamu ko k'a bɛɛ lajɛlen ta minɛ a la ni min k'a dɔ ta ma bɔ a bolola hɛrɛ tɔni min bɛ yen n'o bɛ se k'a dafa ko k'a bɛɛ lajɛlen minɛ min sɔrɔla yurugu la min ma sɔrɔ a la o ko kumana n'i bolola hɛrɛ de bɛ se ka Mali ta tɔ dafa k'a ka minɛ i la wa o min daminɛna détournement kɛla bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka kɔrɔtɔ ni bereke lajɛ wa cɛ o cɛ ye foroba nafolo dun k'a bɛɛ kunsi wulilen don bi wa u bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'u ka daga wo dɔw de dala ko kangari dalen ye nin ye bɛɛ ye ni min y'i tugu ka don a da fɛ sa o kumana ko i fana ye foroba nafolo dunna dɔ ye Seydou Jara ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ ni ka terre kɔnɔ o ka bidon boli don janjo masa Kɔrɔmɔrɔw i k'a dɔn ni kamana gan fana tun bɛ jamana denw na o ye dugukolo ko ye k'an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn ko sariya kura ni o bɛ tali kɛ nouvelle loi foncière k'a jɛlen don dɛ a bɛ kɛ sababu ye fɛn o fɛn dugukolo o kumana a namarabaw ye a yurukubaw ani ka y'a fanbalangi ɲininka ni k'a bɛɛ lajɛlen fereke ka don ɲɔgɔn na kɔrɔmɔrɔw ko bɛɛ lajɛlen maa o maa kɔnɔ i laban bɛ kɛ dafermement ye dɛ cɛ o ka ɲi sa André f'i ka taa prévenu na de directement kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi min bɛ tali kɛ i k'a dɔn sarakisɛ talen kɔ k'a ban n'o ye ordonnance 2020-014 PTRM min yɛrɛ ni i k'a dɔn o CNT mɔɔw olu ye u sɔnna u ma walasa jamana marabaa ni k'o kɛ sariyakisɛ ye o bɛ kɛ sababu ye ni k'anw ka dugukolo ko ka pereperelatigɛ bɛɛ lajɛlen ni ka i k'a dɔn o sigi sen kan k'o baaraw bannen kɔ maa min n'o b'i k'a dɔn k'a fɔ domaine ɲɛmaaya la bi n'o ye an karamɔgɔ Abdoulaye Diko o kuma k'a n'a ka jamakulu olu bɛ ka nin sariya ni ka a labatoli baaraw u bɛ o minɛ kɔnɔ k'o kama maa o maa bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ dugukolo namarabaw la dugukolo o kuma a yurugubaw la a kɔrɔmɔrɔw ni maa min kɔni tɛgɛ tara nin na i n'a fɔ i da bɔra ka s'a ma sisan walasa ka yurugu ni k'o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin ko in tɛ ka munumunu dɛ minisiriso min ɲɛsinnen don an ka jamana duguba ni dugukoloko ɲɛnabɔli kama olu kɛlen don ni k'a lajɛya k'a fɔ jamana sariyaw ye mun ye minnu ni bɛn kɛra u kan wa baara bɛ kɛ ni o dɛ directeur min ni ale bɛ domaine kunna Abdoulaye Diko ale ka wulikajɔ o kuma ko o kumana u bɛ ka cɛsiri baaraw kɛ bi walasa ka maaw bali i k'a dɔn k'a fɔ nin walejugu in na o kuma ko min kɔni bɛ ka hakililajigin kɛ sariyakisɛ min n'a filɛ nin ye a jɔse article 57 misaliya la o b'i k'a dɔn k'a fɔ kɔni kɛ ani ka banni kɛ ko fɔlɔ n'a sɔrɔ dugukolo tun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ morcelé i bɛ taa sɔrɔ maa minnu ye maire ye walima conseil communal o dɔ kelen o kelen bɛ taa sɔrɔ terrain 20 walima terrain 20 kan k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u tugutugu ɲɔgɔn na k'a kɛ a tɔgɔ la ni ka laban ka sɔrɔ k'a feere i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔnɔna na k'a feere gɛlɛya kɔnɔ wa Bangoni wa ko recasement de kɛra Terazelle la o ma ko min bɛ tali kɛ sariya kura in na sariya kura in bɛ a kɔn k'a jɛya k'a fɔ bɛɛ ye a ti bɛɛ maa o maa n'a sɔrɔ e bɛ i n'a fɔ misaliya la sigida la i k'a dɔn k'a fɔ i mago bɛ siyɔrɔ la n'o bɛ tali kɛ usage d'habitation k'a fɔ fila ka tugu ɲɔgɔn na ka di e ma k'o banna pewu
ana conseiller ni maire ko ni maire ni conseiller ko dande sira ola ikado ko kama ami doni mine ko bi mamunu nolu be ikado ka fo ngafo takeda mino direction nationale de domaine ka nyama to abde diko bulo olu bi bara munu na bi o kuma na ka kon be ka ke sababu ye o kuma mamunu nolu dugolo nyami bawi dugolo frege baw dugolo yera ikado ka fo alaburuja baw olu bali ni wale na o kuma ko kulola somi min fana flani nye kado ko nimbi ke sababu ye munu nolu bi ladile kamme kado ka fo sare akisa be ordonnance 2020 014 min tara ikado décembre kalo kile mugani nani min bi jamana dugolo ko ka la clé ani ka la jeya o kuma na ko ka fo beye bela jele ni mamunu nolu ye maire ye conseil communal walma ka fo ire dugolo barakele ka ta dugolo yurikiti 200 ka fo ke ebna kla ka fere jamana denkelew ma walma o mairie de o sigira mairie mo ma kuma na geleya la ko sariya ka be o la kon o kama ko ni min vle ni ka be doni mine ko bi ministre so yere ka wuli ga jo ka di bara mina dugunde malade o kuma kango ni be min don o de ka fo domaine direction olu be ka wuli ka jo ke ani ka kibera munundi o de ka fo mo ka sariya o nyini ka don ka laba ka batu ka soro ka do adafe ka do ka batu adrandiko tribune libre olu ka bi boyni diko ambafo be annoncer ta janyo masa ni annoncer ta ni yeka do kule kanye wele do mamunu bole do sigoro la ka sabu ke gwele yawi anga jamana kono nu daga yoro benendo falaje abagan fere yoro mako garbal wele kule ka botunde janjo saga ni wata amenu nu nga kuma lase anti senga lase lila sabu yani ga fo duga bo mashuka duga bo an shuka an goni igado aga no gamabi nga ka gele nu made janjo munu bole sigoro la jamana dodo nyow la kana udaga robe fala je garbal ma kosobe kuye jamana manyema wele ku ka do jigi koro wele kera bashite femi ka do déplacer faraja garbal ba mi go igado ka fo ku be dabolo mi nabi manyuma to ko ani nyani ba to ko damado janjo femi klema ko ni o kerebete jango asomnyala ma femi ka do ni yoro nye ko alalla ko ugeleya ko abu ka uye kule ka mbotunde ukoko deme yu soro kwati dola ngali bi umago de be demena degeme umago ba la chugodi geleya mi mbu ka jango samnya watila aka jako dogolente mashila siro isabatilente wa yoro sabatilento lubulo ko dimiso ni baikado sumaya bana odibi nyona ani bana sigiro ma chama wero ofuna temenengo ibai ka fo ku ulla ka se ma chama ma ikado ka fo ka demeni ni ulufe fasiri keba no yikado Elizabeth Traoré aleko ko ulla ka se kata nunu haju nyini ka do ukama nyema alekumana no yikado patikeli ale de falaje mamunu bole du sigiro la udagaro beneno falaje ro mi maleo manyema e kulubi asana ni yeni adola kulu kacha wado de bifuka faruka jama ka fete ka bo ola wakuiba ka vo ko bamako sigi ko agulera ulu bulu de ka sabuke munye ko sumya ere mana seka ba lafiate ulu ye ununi bogondoro go ani jino de binyona okumana ko minye ikado aluluka ikado nyonga fori ka be gele obulu jangu ka kana bla ko sabati fe minye ikado ko ni sa ere na sufe wa ko boneka sani gabu nyela shinyana de dagale do ulu ye ka sabuke ulu tiso sabati le ungono ko ni sanko teuka ba inyetse ga tugu sabu fa beji ai wajite to lew midna tugo mina ikado jizo mfana be do ulu ka ochugo kelena haka ja ko minye ikado gwele yawi ko obelebele bulu dala ni sa ere ni ikado fie babi nyona domiwa ko ni mafarati ulu ko ni ikado ka fo ube joku shiku jode koi ko sabu wati dola ko ikado ko mautara balo duma malo tumbola nyo alikado ka fo ani ikado kaba ko betumbola janyo masa ko ulu ko ni o mara ukoro ko ga to go dogo ni fori ko sabu blangoro nyetigwa yasa ikado kana bampeu okumana ku toro de la ko machama mbe ulu ko ni utake ikado dogo ni duni yasa kana ba ubulo koro yani dore kasoro ko ga kana na wajibia ulu masisa ukake ikado bakurumba tobilie ko sabu ko jido na uka ikado blangoro no mbela jile ka ulbinyi ninga chie no ma to bi ka chaya ka dun ikado ka fo ko blangoro fana bina chie ulu bulo ka be ke sababu ye ma banyumange muno nyo hereta kulu sigara kulu buka barake fuye okulu ba tubika chaya ukado ko tubika chaya okera sababu yo bulo bana
janjo masa ko olu denw be wuli kabi sɔgɔmada 6h ka taa yala daminɛ yasa u bɛ se k'u da dumuni sɔrɔ ko sabu yɛrɛ b'a dɔn se tɛ masaw ye o kumana muso ni cɛ dɔw be olu fana bɛ bɔ so ni so bulonda ni bulonda ka taa delili kɛ n'u ye mini min sɔrɔ o kumana hali ni tilela ma dun sa u ka kɛ surafana ye kabi nɔngɔnkolo gɛlɛya bɛ bɔ kɔnɔbara la o ko fana k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ko baganfeerelaw olu fana bɛ i k'a dɔn dɛmɛni dɔw k'u ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko n'olu ye nin wulikajɔ ninnu kɛ u mana dɔɔni min sɔrɔ o bɛ kɛ surafana ye pati kelen a ye ko welewele da ko jamana maa ɲɛmaw ni i k'a dɔn baɲumankɛw ani i k'a dɔn k'a fɔ hinɛ masa ni kari masaw k'u ka ɲa olu ma nɔ tɛ ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ ko hali n'u bɛ se ka dugukolonin d'u ma u bɛ se ka ci kɛ yɔrɔ min na k'o bɛɛ bɛ i k'a dɔn fo olu la k'u na se u yɛrɛ kɔrɔ dɔɔni yanni maa wɛrɛ ka dɛmɛ ka kɛ k'o dafa o kumana ko k'u bɔ yen olu fana bɛ fɛ ka pan u kama na san koyi san 4 u denw tɛ ka taa kalanso la ko kab'u sera Bamakɔ yan u ma taa kalan na u ɲɛbɔlen don tɔɲɔgɔnni tɔw fɛ wa u bɛ fɛ ka kalan fana kɛ ko ni fɛɛrɛ sɔrɔla o la k'o bɛ diya u ye o kumana ko denmisɛn ninnu kɔni b'u sigi k'u tɔɲɔgɔnninw tatɔ lajɛ u bɛ to misimisi kɔnɔ se tɛ olu ye jango ka t'u bali faranko arabu la tɛ i k'a dɔn tubabukan ma o Asan Ture ale fana kumana Asan Ture k'ale bagan feerela ye k'ale ɲɛ bɛ ninnu la lahala min na k'u hinɛ ni makari b'ale la nka se fana tɛ ale ye k'ale b'u filɛ diɲɛ don o don bɔgɔ dɔrɔn ninnu na soso b'u kan ji b'u kan fiɲɛ b'u kan ayiwa banakisɛ fana b'u kan ko nin ye ko ye ko nin se ka to sen na dɛ k'a dɔw yɛrɛ tɛ ka kɛnɛya sɔrɔ cogo si la sabu se t'u ye ka taa labitaniso la wa labitaniso fana i k'a dɔn k'a fɔ o lasɔrɔli ko o fana ma nɔgɔ u ma Sanba Dikɔ ale fana kumana a ko k'ale yɛrɛ ye maa bɔlen y'a sigiyɔrɔ la ka na i k'a dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a bɛ Mali maa ɲɛmaw wele k'u ye caman kɛ dɛ k'ale jɔnko Ala ko ale b'u wale ɲuman dɔn k'u ye caman kɛ k'u wajibiyara ka fɛn o fɛn kɛ olu ye i k'a dɔn ko olu b'a bɛɛ dɔn k'olu ye wale ɲuman dɔnnaw ye koyi ko nka u y'u seko damayira de kɛ nka ale bin'a ka bi k'olu bɛ wele kɛ Mali baara maa ɲɛmaw dɔrɔn tɛ dɛ jama bɛɛ baɲumankɛ bɛɛ ko sabu olu tɛ ka kɛnɛya sɔrɔ ko fɔlɔfɔlɔ u nakuma ni o waati fɔlɔfɔlɔw la n'u tun taara kɛnɛyaso la i b'a ye k'a fɔ k'u tun bɛ furakɛ fufalaki jamana tun tɛ wari minɛ u la ko jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi diɲɛ gɛlɛya selen don bɛɛ ma k'olu tɛ jigin jamana la koyi k'o de y'a to n'olu taara bi n'u kan ka 1000 sara jamana bɛna fɔ k'u ka kilancɛ di o kumana k'o n'a ta bɛɛ o kilancɛ fana tɛ sɔrɔ bɛɛ o kumana Janjo Amadu Kele ale k'a dɔn ale ye Pate Kele dɔgɔnin ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ale bɛ se cikɛ la ko Pate ye min fɔ n'u sera ka cikɛ dugukolo di olu ma ko maa 1000 b'olu cɛla a bɛɛ ye cikɛla kɔrɔ de ye ko olu tɛ ka cikɛyɔrɔ sɔrɔ balo t'u bolo ko tuma o tuma ka maaninfin deli ko fɛn o bɛ ko fɛn min na k'o ye Ala de ye dɛ ko delili tɛ ko a maa ɲɔgɔn na ko olu yɛrɛ bɛ maloya tuma dɔw la ka delili kɛ ko ni i k'a dɔn dɛsɛ yɛrɛ tɛ ko ka i din da i maa ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ karisa di yan k'a bɛ maa nege bɔ maa la k'ale b'o dɔn wa Ala yɛrɛ b'o dɔn k'olu minnu bɔlen don u sigiyɔrɔ la n'u ye cikɛ dugukolonin sɔrɔ k'u bɛ i k'a dɔn u wasa don o la dɔ la ko min ye dɛmɛ ye o n'o dafa ko nka siso ko fana k'o y'a la belebele dɔ ye dɛ ko siyɔrɔ t'u bolo o kumana k'u ka kunsɔrɔ yɔrɔnin fana sɔrɔ k'o y'u hami ye welewele bilala ka taa Elisabeth Traoré ale ka nɔbila ye nin an y'a bɔ annonceur kɔnɔ kɔrɔmɔrɔ hakili la welewele o kumana u y'a fɔ cogo min na dabaliw ni hakilinaw ni fɛɛrɛw na se ka sigi sen kan walasa ninnu ɲɛji na se ka kɛ cogo min na i n'a fɔ a ko k'olu caman bɛ Bamakɔ ya sigida wɛrɛw fana na u bɛ Jalakɔrɔbugu u bɛ Senu u bɛ a tɔgɔ bɔra Ɲamana u bɛ Santigila a n'a ɲɔgɔnna caman minnu fana bɛ hali dugu wɛrɛw la région baw la u ka ca u ka ca a janga t'u la a fɔra ten ko u yɛrɛ n'u b'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɛ ka dɔ kɛ n y'a dɔn ministre Imam Umaru Jara ale ka baara de ye nin ye hali bi u ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ tiɲɛna cɛsiri bɛ sen na ko jamana ka tanu dɛ k'u y'u se kɛ nka diɲɛ gɛlɛya ko a tɛ anw kelen kan a ka gɛlɛn indicateur du renouveau kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn an bɛ don hali bi dugukolo ko o kunkanko kibaruya la min bɛ tali kɛ jɛkulu n'a fɔ cakɛda min n'o ye société immobilière et foncière du Mali ni o ye SIFMA ni ka ale kofɔ k'u bɛ hakilina jigin kɛ k'a fɔ olu ni k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ commune 3 o mairie ani k'a dɔn k'a fɔ gouvernorat du district de Bamako k'olu tun bɛ i k'a dɔn kiiri la o kumana a bɛ waati jan bɔ min n'o bɛ tali kɛ ka tɛmɛ ni jɛkulu wɛrɛ ye n'o ye agence wɛrɛ ye n'o ye Azim Mali Sarli nka ko min
no be talike jamana kiri o kumana a jara olu la o de kama o n'a tabela jele olu y'u sigi k'u miiri k'u hakilina ni ka hakilina ɲuman ta ni ka baara dɔ o kumana ka u kɔni sigi sengan u ko ma ko sifuma hakili ɲuman ko k'a sababu kɛ mun ye kɔrɔ k'u bɛ hakililajigin kɛ olu ka titre foncier o de tun bɛ nin sigida in na n'a bɛ i k'a dɔn Bamakɔ n k'a fɔ Kati a taama sira a taa sira ni ka o kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na yɔrɔ min n'u b'a fɔ ma ko Kolomani Kulu k'a filɛ nin ye centre émetteur yɛrɛ u naga kɔrɔ o kumana ka titre foncier t'u bolo u n'a ta bɛɛ lajɛlen Bamakɔ gouvernorat Bamakɔ a mairie commune sabanan mairie ko m'olu bali ne ka taa mètre da olu ka titre foncier kan ne k'a tila i k'a dɔn k'a fɔ k'a feere i k'a dɔn sariya sɔsɔ hukumu kɔnɔ min ye sifuma ye o ko u n'a ta bɛɛ olu wulila ne ka jamana sariyaw ni k'olu to u kɔnɔ o ko kibaruya ani kiri kɔni u taara u nɔfɛ u taara min n'o bɛ tali kɛ cour suprême deuxième chambre civile min ni o section judiciaire ye cour suprême kɔnɔna ye o kuma k'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ arrêt ni ka a bɔ arrêt numéro 20 min ni a yɛrɛ kɛra janvier kalo tile 26 o kumana ka kibaruya k'a fɔ k'a ban pewu o ko yɔrɔ in ko i k'a dɔn sifuma u ye dalilu bɛɛ di ka kibaruya bɛɛ di min b'a yira k'a fɔ u ye yɔrɔ in ni k'a lasɔrɔ ni sariya ye ni k'a lasɔrɔ n'u yɛrɛ halala ye i k'a dɔn titre foncier 24 nka k'o bɛɛ lajɛlen min ye Bamakɔ a commune sabanan mairie ko m'olu bali ni ka taa mètre da o kɔnɔ ni k'u kɔni tila i k'a dɔn k'a fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra entreprise ye o a yɛrɛ kɛra fonctionnaire ye o a yɛrɛ kɛra i k'a dɔn k'a fɔ militaire ye o i k'a dɔn hali bolola baarakɛlaw o fo ka se min n'o bɛ tali kɛ maliden minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ kɔ kan o kuma ko kiri kɔni kɛlen kɔ k'a ban o de y'a to ko kabi san 2012 o kuma ko min ye kiri kun ye u y'a jira k'a fɔ mairie mɔɔw u ka nin baara ye ni k'a jɔ sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ o sɛgɛsɛgɛliw olu kɛlen kɔ k'a ban i k'a dɔn ko kumana ko jaabi laban kɔni bɔra ni ka kirija sifuma a la sifuma ko k'olu ye jateminɛkɛbaw ye olu ye i k'a dɔn k'a fɔ jagokɛlaw ye nka jamanadenw don minnu ni jɛkulu in fana a fɔ cakɛda in fana sigilen don walasa jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na u ko k'olu ye hakilina min ta o de ye k'a fɔ sifuma hakili ɲuman u ye i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ in ni ka mairie ye yɔrɔ ninnu feereli mun kɛ i k'a dɔn ni yuruguyurugu feereli ye ko a kun ka kan i n'a fɔ cour suprême y'a fɔ cogo min olu ka taa nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ci nka ko olu tɛ u yɛrɛ y'u minɛ kɔnɔ tugun u k'u bɛ wele bila maaw ma minnu ka yɔrɔ bɛ nin yɔrɔ ninnu na u ka wuli k'u jɔ u ka na i k'a dɔn walima i k'a dɔn u tɔgɔ sɛbɛn ni i k'a dɔn bataki sira ye n'o ye sifuma hakili ɲuman ye u ka site kɔnɔna na ko k'u ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen di ani u ka bankiw olu kibaruyaw bɛɛ lajɛlen di olu bɛna sɛgɛsɛgɛliw kɛ fɛɛrɛ jumɛn na u ye wale minnu kɛ n'o ye nafolo min donna ka ban o kuma o nafolo olu bɛɛ kana latiɲɛ cogo min na sifuma ko k'olu bɛ u yɛrɛ ye o minɛ kɔnɔ o kuma k'o de kama u bɛ wele bila maa o maa n'i ka i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na Bamakɔ commune sabanan olu taara i k'a dɔn mètre da yɔrɔ in na ni sariya sɔsɔ ye o k'o de kama u ye i k'a dɔn k'a fɔ banki min filɛ BC la o kumana min ye 1,100,000 ani 100,000 ye o maa minnu ka i k'a dɔn terrain bɛ nin yɔrɔ in na aw ka wuli ka se aw ka nin banki in na ni ka nin wari ni k'a bila a kɔnɔ walima aw ka wuli ka se i k'a dɔn k'a fɔ géomètre expert agréé n'o ye Amadou Soumaré o kuma n'ale yɛrɛ ye président de l'ordre des géomètres du Mali o maa kɔrɔ a ka cabinet ni o ye CTA ye a filɛ nin ye Bamakɔ AC 2000 la o ko nin bɛɛ kun ti dɔwɛrɛ walasa mɔgɔw ka i k'a dɔn nafolo bɔlenw k'a kana tiɲɛ o kuma sifuma ko k'olu hakilina ɲuman min ta u bi wele bila i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ nka ni maa o maa ni fana b'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ n'i ma t'i tɔgɔ sɛbɛn a bɛ wajibiya olu kan u bɛ tɔgɔ sɛbɛn min to sen na fɔ kalo tile 15 novembre kalo nka maa ti taa sifuma yɛrɛ siège la tɔgɔ bi sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ sifuma hakili ɲuman o kuma na ko min bɛ tali k'o tɔgɔ sɛbɛn na novembre kalo tile 15 tɛmɛnen kɔ i k'a dɔn u bɛna fɛɛrɛ tigɛ minnu ye nafolo caman don yɔrɔ in na ka ban u kana bɔnɛ u ka nafolow la nka ni maa minnu ma t'u yɛrɛ ye o kɔnɔ a bɛ wajibiya olu kan o kuma ko décembre kalo tile fɔlɔ o kuma u ka nin yɔrɔ ninnu ne ka cili daminɛ o kuma ko min kɔni bɛ yen bi o de ye k'a fɔ gouvernorat ani Bamakɔ mairie commune sabanan mairie olu taara nin yɔrɔ in ni ka i k'a dɔn a namara ni k'a feere minnu ma ko papier minnu fana dir'u ma n'o tɛ papier ɲumanw ye ka bɔ mairie la o kuma maa minnu ka yɔrɔw bɛ yen u bɛ taa ni 1,100,000 ni 100,000 ye ani ka taa ni dalilu tɔw ye u ka pièces walasa u bɛ se ka i k'a dɔn u ka yɔrɔ ninnu a bɛ se ka t'u bolo cogo min na ani sigi bɛ se ka labɛnko ɲuman na cogo min na indicateur de renouveau an y'a i k'a dɔn k'a fɔ ni kibaruya k'a ta ka bɔ a kɔrɔ. Tabarikala. Nin kɔni ye lasɔmini ye. Nin tɛ lasɔmini ye. Wa nin ye fiɲɛbɔ da fana ye yanni i ka bɔ n'a bɛɛ la. A bɛɛ la. A kɔni tɛ n b'a f'i ye mairie ko in kuma ka ca. Mairie ye baara kɛ dɛ. Mairie ye baara kɛ. Waati fana nana i jɔ ni Ala ka jɛ ye waati. Mairie ye baara kɛ. Mairie ye baara kɛ dɛ.
Muna ko te ba to ko meto sai bi ko min gala mai ga so sanfɛla bɛ ka feere Allah awo i dalen so ma bi i ka so sanfɛla bɛ feere awo bɛ metri dala kɔrɔbɔ waati kuruna